ama shun ibi shunga ikasili kutete shunti nafare nga klito la ba do be no shuna ka ba pana bi tile kuda siliko nyeshite siliko la ni shun kraso de kumasi wo sabe sili islamela sili joro islamela ni ya misalia c'est islamela toshi de titanate ale bi ke barato si dalanga barato bena ale bitanyo fe ni be hijila ibe silla ibe shuna ibe silla daga boti balika sili foiti sili benga bika bana ko herete makas lamela siljes lamela mina ali sarake ni sara ngam silikadi ha wa sharti folo min be dilla way ni amin ngal dige kwa apmisila ay tas la maya kitab befle ni almami bi shusili amin ngal dige kwa apmisiliwa we idha kana min ahli alqibla ma atnanski anda abada shariata fa almami shekiya shu ngal dige kwa jugo kungaya la'alla ni jogo do sira ima shudo kunga afoko sigida almambaka nyugu o shula wala sa ka kangarda jogo imowi oye don boka sebenui karoge nyela ha aha mungera ma faire tafsir madame le fulay suna damne awa kitab tuku we mivo lalla masalan ana fa almami ko ni min ka janaja fori atefad lola de baba fa ka boka bi halla sura islam do besili ko atefo shuseli harami zanga ma dina nyemo bawni sigidal mamba be nyuwa shula kam ho atoma wara bulu mungama mamunu ba bara nywanana luka nyugu bara ida note sharti kile be shu kan silli ngalla ode abisilia ni biseli selbe kika ni tiseli selti kika de alaka klimandama okmana islamela ni bislamaya kiruta ni bidaga ni daga ala kudi ala kira kudi ala ambitano de sallallahu alaihi wasallam ngam mino biyon o baka doy ngananga misali mi ala kira ka misali foko nyoya kira ko ndloma do ego ko fendo wadi ai nete ta fega siguga kuma ni fe te ko fe you faut bien la dala qui c'est d'accord oh quoi t'as dit la ilaha illallah c'est l'islam ya kono de tapi ega ta qur'an filebani ala yesili foshi hakemina ana ya foka gele chugomina ngale na ala bunyana ni a daraja ni tapi daraja ka kamobilla ma kangi bolo fla ko ka bo qur'an na ka fo ko chena ni ma flati nyoyi femi joda te dore tapi ko ko afora ko hali jihadu kala be jihadu la ko ke afora ko hali banabato dale ko ke afora ko oti be kumashi ati benga botama denga ati benga bo mashika foni i hakili tara ka buila wal mani ni bori farkulula tapi jorot dama nan segira kana o misal joni mobli menga voyage tabo boa ma tapi ko kama jonde ba mobli sani mat ko tapi umay jun bo fonyongo mobli ko kumana ni tapi ko kumayere di dana mobli la jebi tapi yere la ja parce que ni kumana nun korote do wore ka seli buruja ka dum go kunguru la ka ke komi seli konya abala wa taala o beka ka o engalon vi
seli nati ka silamɛya man ɲi silamɛya tɛ kɛ silamɛya ye seli kɔ a y'o to hakili la dɛ silamɛya tɛ kɛ silamɛya ye seli kɔ misali minnu bɛ fɔ n'o ye ko faridaya waati e kuma in fɔ n bɛ se ka ko faridaya waati n'o tɛ sun min filɛ ye alakira sallallahu alaihi wasallam kira yɛrɛ ye sunkalo 9 de su nka sun aya la a ma daminɛ hali kira la ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum nka a bɛna don silamɛya la tuma min na kira yɛrɛ ye sunkalo min sɔrɔ k'a sun kɛra sunkalo 9 de ye fɛn nakuma a nakuma o t'a a fiɲɛya jira koyi n ko fɛn nakuma t'a fiɲɛya jira n'o tɛ n'a bɛ wajuli kɛnɛ kan ye n'a ye a ka kɛnɛ sigi wajulikɛla yɛrɛ de ye maa ta laban ye o ni seli bɛna jɔ alimami de ye donda laban ye ni ɲɔgɔn ye kɛnɛbaw don ni conseil ministre don président de laban bɛ don taa bɛɛ ka fisa ale ye o parce que ale de nana laban la bɛɛ ka fisa président de ye o président nana kuma jumɛn ye minnu nana sali labɛn olu ma kɔn ye wa an ka taa misali fɛ sa dɛ minnu nana sali labɛn olu y'a kɔn ye o n'o don kira ma misa bɛɛ ye wa kira de fɔlɔ kɛra kira ya kuranɛ ma anw t'an tɔgɔ ma ko an ka fisa mandon dɔw ye anw de fɔlɔ ya kuntum khayra umma o ye kuranɛ nasu de nka mandon fɔlɔ don a nana joona a n'ale de ka a mana joona a n'a ma fisa o tɛ kelen ye dɛ tuma dɔ la papa yɛrɛ de bɛ na laban na parce que seli ye fɛn ale mago bɛ kɛ cogo min na silamɛya ni kaba daminɛ n'o kun faridayara e k'a lajɛ magan kɛ hali ka gɛrɛ alikaba la o kun ye baara ye alikaba yɛrɛ min n'o ye misiri fɔlɔ yɛrɛ min bila bɛ alabato kama hali kira yɛrɛ ka se ka seli alikaba kɛrɛfɛ o kun ye baara ye ni ala tun y'a faridaya ko f'u ka taa jama seli kɛ alikaba kɔnɔ o don maa bɛ ala kala ka diinɛ na cogo la bara maa minnu ye san 10 kɔ kɛ u ma seli o y'a sɔrɔ ala ma seli ko kuma fɔ fɔlɔ nka ala kɛlen kɔ k'a fɔ n'i banna a ma i tɛ silamɛ ye dɛ wa an bɛ kɛ ka mɔgɔw nege ni kuma min ye ko ka kolo ala ye ko silamɛ yɛrɛ ye ka kolo ala ye k'i jogo ɲɛ ala ko nin kɛ n t'a kɛ i ma kolo i tɛ maa kolonen ye i ma kolo ala ye nin kɛ n t'a kɛ e kolona anw de ko mɔgɔw ka seli aqimu sala wa atu zaka n ko ala de k'u ka se k'a fɔ ko mɔgɔ ka kolo ala ye ka tila k'a fɔ ko ala ye fɛn min wajibiya ko a y'o kɛ o a m'o kɛ o o n'a ka kolo ala ye tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira kan kana kalan dɛ nka e ka ti hakili jaga bɔ nin kan dɔrɔn nin tɛ bulonkɔnɔ kalanko ye nin tɛ madarasa ko ye nin tɛ tubabu kalanko ye n'i ka kegun dɔɔnin dɔrɔn ni maa min ko silamɛya de ye ka kolo ala ye ka i jogo ɲɛ n kolon bɛ kari ye n b'a n jogo ɲɛ n'a cɛ o bɛ kɛ cogo di as-sam'u wat-ta'a ka a tigi labato ala karisa muso kolonba ye a kɔrɔ ye di cɛ ko a muso kolonnen dɔ a ye dɛ a kɔrɔ ye di a kɔrɔ ye di a ye nin dɔw kɔrɔ fɔ sa a kɔrɔ ye di a b'a labato a bɛ ko to a ta la jɔnni ko an ka seli Iblisa bana sujudu ma a ka dangadenya ju de bɔr'o la Iblisa alayhi la'natullah o sujudu yɛrɛ o kun tɛ kɛ ala ye koyi ala ko a k'a kɛ adama de ye nka mun y'a a ko bonya
ka ko ka ngosa mala ko ala ko ninge ko ndake وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين ومؤمن يامر كوكا سلي أبيت واستكبرت atosa يركو دفاي parce que ni ala kwaye ninge ni ibana ikite yirebunya kelima ni iblisa soro yode sujudu kele ratlo yake sella de ay seli jango sungalo seli ke kuma maede a chesiri seli fede aha wa dugo nyuma minango ko de ay rede seli rede bande mewla ko ye qur'ana rede nasudi إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر أنا كيويو لا أباني أدم أبونداوي كومي واتي بنا أكمدو actualité do ande metodo yete akala ala yikali magana era ni magan vodron yakili bijgal kabala on ya alkaba misiri de do ni ko misiri do ray ko seli ala ko misiri sanya jobaw sujudu kelaw to waydi irtikaf kelaw ay seli baraw defo alkaba misiri de do alkraka misiri madina misiri de do seli rodo وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا ayra wasara ala ni mai mifo ko misruye ala de tawi wa anna al masajida ka fo misrude seliron nu misrinunu lillahi ala de tawdu idafatu tashrif wa ta'zim ala de tawdu fala tad'u ma'a allahi ahada akana foi wele ka fara ala ka kono من كان في المسجد كان في ضيافة الله نيبه مسري كونو ibe ala ka nanjati yala wamsiri de fi yoro kili mina be islam be kenye mamam sama e bisiri kono be da makakala ala ka sudu ala batu yoro wa foi te be akono fo abe mi ngama no ya ala batu ala kan jiri liman yala tama wa anta hillum bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad ereski menin duina we kuma e aymin ta pachamana وأنت حل بهذا البلد تفسير كلو ما تشامم فعل قال يكلم مغانا كو نكلم مغانا وبكيغا اي من تورولي دغا مغان كسولو تسونغا ما ورو تورا كون دغول لا هورما مادو تسون كا تورو كسيما ما كون غاو بلاكا اي دي تورا كون وأنت حل بهذا البلد دو تفسير فعل دو كو أنت حل بهذا البلد كو ني افوني دغوي ngono koraydi nya daga iye comme ala kira yoro faka disala ko maga fatu makasi ve kwa dagara li sanga kono o koraydi aka femunun tibbe magan komi ka keleke magan dugu kono ka intiqamu ke magan dugu kono o mi haram yale do haram kono ko ala o daga ala kira ka o haram yali funi ka bo ala kira kan sallallahu alaihi wasallam sanga kono do yo tafsiru fa nafal يعني تفسير الميسر عليه تفسير كتابه بلجة مي الأقرب إلى الصواب والما كما مني وني سياقو كتلك يوندا اللي بتاعه فيه كو إيرسكي من دوينا كو علي مغام بيدرني على كرسي ليكون وأنت حل بهذا البلد إير بويلي مغام إسكيلي مغام إمي كرا لباي علي مغام يجرى ني أكمي وأنت حل بهذا البلد
reski menin dugu ngoro no imagai ووالد وما ولد kone ala kalina bang bala wama walada anay femunum bangi bang ba de joniya ko ya adama di abuna adam alayhi salam ko bang ba min fora yan ko ala kambe anfa adama dima awa ko wama walada ko ya adama di bede safuka tasi al qiyamah sanga silima adama jura be ko alay kalin sani roina ya adama na diundila adama na jura ya ko alay kalin uludila ga tafsir kala do kuma do faraka ulu ko alay kalin bangini kala bela anu e femunum bangi femi wololike ko alay kalin wololike lawla aniki kalin wololewna adama de do adama de tew ko alay kalin wololike lawla ningi kale uka fen wololewna tafsiru kala do yofo nga mi koni kagiri عند المفسرين أكثر المفسرين ويه يا هو والد وما ولد وعلي كلي بنبال نوي آدمي أنفع آدم كلكم من آدم وآدم من تراب يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء ko alay kali adama de la ya yaro adama kofe adama den to be abe bora adama de la wa walidin ala ko pay kali bangbala no ya adama wama walada ani adama femnu bangi no ya adama dewi ajura yaw o yansa ambe bo kono sa fuata si alqiyama sanga selim adama de be ko alay kali abela لقد خلقنا الإنسان في كبد كي كادو عين آدم دي لا في كبد جليالا مكابدة العيش كو آدم دي أني أدلا جليالا كوريد أدلا جليالا على ما لا كو آدم دي أدلا جليالا منا آدم دي بجليا كو دم دي نيونش ala yode fa adama de ka to aljina kono ako ni minfleni iblis alayhi la'natullah ijugudo e muso jugudo fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa aw kana ke sobe ka aflabu aljina kono de no kera adama ibi sengede wa sengede kuluma roy ci detay don ba ko kuma bi ishara de ke ka to ba ko fatashqa ko ama shaqaw ya amoke musannai ama ufla fo ko fatashka kai senge dambe kata adama diba fo de korey senge famba ko ni nyina mala o yete detay o mara kwai adama de la gelala hali adama de ka damne ka ba banginna fuka ta saka saya ma adama de be gelaya ko de ni yonje ko gelen akorote ko ñena ko heerete ñena ma kono wal malla fiata kono de nga beba no ko ñena ma be gelaw de ni yonje ka damne kabni de banginna kana si alla dunna kana si ayra mana wuli ka ñena ma ñi ni jetimne ma yare bo fo ko jelat ke manno o ko ala re adama de la gelay de la ñena ma ye ngoni askin de gelay dika ma fo kiti no ko do soro da ma fo ko heera ko ta kono de nga ñena ma ya tala re gelay ويا عدم ديدلا في كبد جلالة التفسير ويرو بكلمينا كبد لا من انتكلي غاني ديفو باكاچا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب كويلا با أبسكي ديوا عدم دي با أبسكي يلا با ميروا أن لن يقدر عليه أحد كافكم ما شيت ساللا adama de munun fara ka yada ka kafiriya yali olu ba a miri ko ma te sulu la de wa akla ko fanga wara ta ka fanga sanfɛ wa de diɲɛ fa ma yadalen filɛ kafiri ba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ma yadalen ba minnu kuma bulu de ko fɔ hali n'o y'a sɔrɔ asbabu nuzul dɔw bɛ fɔ a la
tafsiru gafe dɔw la nka kuma in kan bɛ maa bɛɛ ma maa min n'a kafara ka yaada f'a yɛrɛ hakili tɛ jigin ala ka faamaya la ale yɛrɛ bolo fanga t'ale ka fanga yɛrɛ sanfɛ ko ale a adamaden fasɔn b'a jigiya de wa k'a fɔ ko maa tɛ sa ale la يقول أهلكت مالا لبدا ko a b'i kanto ahlaktu malan lubada ne ye nafolo caman fusaka ne ye nafolo caman tiɲɛ ne ye nafolo caman halaki ko nin kuma in maa dɔw de tun b'a fɔ dɔw ye sababu nuzul dɔw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn a la nka kuma in kɔni forobayalen don bɛɛ dama ka k'a la nka kafiri dɔw tun bɛ waso ni silamɛya kɛlɛli de ye alakira tile la komi an yɛrɛ ye sira kitabu kɔnɔ yan u bɛ nafolo min fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ alakira kɛlɛ uhudu la a dagosi tun ka bon dɛ a sanu mutukali an y'a dafɔ a kun ka ca a bɛɛ bɔra mɔgɔ dɔw de kunna mɔgɔw tun b'u kunna nafolo de bɔ nafolo bugunenw k'a kɛ ka alakira kɛlɛ k'a kɛ ka kuranɛ nali kunbɛn n'o kɛra u bɛ tila ka waso n'o ye wa hali bi a mɔgɔw bɛ yen u bɛ silamɛya kɛlɛ ni nafolo minnu ye o waso n'o n ye nin don na n ye nin don na u dun bɛ kɛ k'a don ala kota daw de fɛ u dun b'a la k'a don diinɛ kɛlɛ siraw de fɛ yakulu k'a tigi b'i kanto min ɲɛna ko maa tɛ s'ale la bilen ka d'a kan a fara a kafara a yaadara k'a b'i kanto ahlaktu malan ne ye nafolo halaki n ye nafolo fusaka lubadan min ka ca a b'a ka nafolo tiɲɛ a yɛrɛ b'o baro bɔ n ye nin miliyɔn hakɛ in don na n ye nin miliyari hakɛ in don na komi dɔw bɛ kɛ nafolo vote k'a bila kolankolonw sira kan cogo min na komi dɔw bɛ kɛ u ka nafolo bugunen ta k'a don ala sɔsɔkow la cogo min na أيحسب أن لم يره أحد ko ale b'o min fɔ sa o ale ɲɛna ko maa si ɲɛ t'a la wa ale ɲɛna ko maa si ɲɛ t'a la maa si m'a ye a bɛ ko minnu kɛ fɛ sirri wal alan dogo la bange na ale ɲɛna ko maa m'a ye wa a sera lakaleli ma wa masa de bɛ yen min bɛ jɔn ka ko bɛɛ ye i bɛ fɛn o fɛn kɛ ala ɲɛ b'a la bɛ fɛn o fɛn kɛ ala ɲɛ b'a bɛɛ la nka nin ɲɛna ko maa si m'ale ye f'a yɛrɛ bɛ bɔ k'a lakale ne de ye nin wari in don na ne de ye nin don na ne de ye nin finance ne de ye ninnu bila nin na ayahsabu an lam yarahu ahad a ɲɛna ko maa si m'a ye wa ألم نجعل له عينين awa maa minnu bɛ nin fɔ u ma kɛ ala barikadalaw ye dɛ wa u ma kɛ kodɔnnaw ye alam naj'al lahu aynayn yali ne de ma ɲɛkisɛ fila di a ma wa a ka yeli kɛ n'o ye fana ala ka nɛɛma minnu bɛ a tigiw la sa n'o ka bon ka tɛmɛ nafolo kan n'u ma o nɛɛmaw barika da u ma ala dɔn fitiriwaleyara ala ma ala bɛ kɛ k'u hakili jigin o nɛɛmaw la alam naj'al lahu aynayn yali anw de ma ɲɛkisɛ fila k'a la wa ne ala de ma ɲɛkisɛ fila di a ma wa ale yɛrɛ ka yeli yɛrɛ sidɔn fɔlɔ o ye ne ye ɲɛkisɛ fila di a yɛrɛ ma a ka yeli kɛ ɲɛkisɛ fila min b'a kunna o tɛ ne ala ka di wa walisanan ne de ma nɛ kɛ a da kɔnɔ wa n'a bɛ kuma n'o ye wa shafatayn ni ka dawolo fila k'a la Allahu akbar nin bɛɛ ye ala ka nɛɛma baw de ala k'an kisi k'an tanga accident mana maa sɔrɔ ko a dawolo fila gwalona ka bɔ a ɲun da la e k'a lajɛ a tigi sura bɛ kɛ cogo min na n'a bɛ ɲɛna ko fɔ kun tɛ nin kuma ninnu e k'a lajɛ n'a adamaden ɲɛkisɛ fila ntanyana a ko bɛ kɛ cogo di n'i ye adamaden minɛ k'a nɛ tigɛ ka bɔ a da kɔnɔ mun bɛ kɛ e ma ye fɔlɔ maakɔrɔw bɛna dimi denmisɛnnin kɔrɔ dajara ko ni ma n b'i nɛ tigɛ e ni nɛ bɔr'i da kuma banna an bɛ lamɛn ale kuma fɛn o fɛn na nin ye nɛ bɛ kɛ ka lamɛn e yɛrɛ t'a cogo dɔn koyi
min qudratillah wa ala kasibaya ala kon yan la dunya allamahu albayan ki fait la fois ala yan la dunya wala e kon miski bi ne lama sautu imbe bomini ne yere abin aflani tugo yamina o jonno ay ala ala inedla ka bereben da kono amma buya kadda mateme amma dogo ya kadda mateme amma janya kadda mateme afire magiri ya kadda mateme awa billama lama ni jimi ayo dajiki da ne billama lama o kono yi ni bi jimi o bara be kayre mai tanki bi jimi be dumini kaka o bara be kayre mai ati fok mashi kwaita ata ne gresike ne na wala ata ne entretien jondilla kata an ne entretien kabini kini togo do ibe kumana kabini fadi ba togo do ibe kumana fobi inne entretien ma deliga ge be kumana te pele o da to don ba ko alam ni nyekse fly ndi masaw ala barka da kama ki ka hero de flenay ka fen mom de flenay min mandi o alay alam ye fleni no ya iye ko ni nyes fura fena min fleni mandi alay ko alay datula min di ma nyena o datu bla dala ko de nyekse fla ala barka day adama de yoro fon fena faratika bu alay tanganangala nyekse fla faratika bu ala ma fla churuni toti ay faraka dala ninga teli fe be o nyetugu de aka teli télécommande aka teli kateme kiba abwala ka nyetugu de katela be anda mi nyina o de gobi ni haramu e doron kasinga nye datugula bla dalati o de katili fen telma be misali be ta nye komidika nyetugu ga soroka nye ni gudi ni nya fura fena min fileli ti daga inyatugo ni yeni kuma façon fosa ya kilite jigi komina naloma do biso kuma façon na garabo mama nyatugo ga ndo moto ka ama nyatugo ga ndo mo kuma be fo contexte mununa ubabula kata ku tabla yoro wala tabla yo yikoyi akala wa hadainahu najdain aya kanda kabla srafla ka quraidi ay srafla jira ala o quraidi ay kodon di ama ala bike ka kan nema bamnu be adama di la bala kulu de jati adama dum bike ka kafriya ukanna fulo ke ka ala kele nga o ala inde ako yali ne de manyekse fla di amawa ato min fale foida ma be kashila bikie fandan ni ki ba nyefla fale milliard kele na tuso ni ki ba net ke ka million ke medama tuso ni ko fa bling ngaya ka wuli ala ki milliard tanda ma tuso muyate eduni nema uskili do nema munu de milliard keme hake nema be ebolo ga halsa ibe kashila ita ala fu ita ala tanu ita ala wala nyumando anga njando ni yorola de hakli makilingili beki hakli jagabo jun be soama juni be so sogola munun fle hawasun nu adama de somin nu jun be so ka do fale mablagu dola mana chaya chugo bulo korotage jun be so bi inye fla kam mine ila ko war haka do be diba o ka gele adama de ni bita jeno e kuma mina ko to e war ko e basori bora adama de hukumu kono ala be ke ka o fen nafa manunu ite ni fen nun do nyechi do foni ya ndanya e madola Allahu akbar o da to ala e mo do la jarabini fiyo e gwanzande ala ba sarawi lahara ga abato mo be fen nun valeur don
ali sigile file ika kene ika dimba alhamdulillah ika dimba mo ka kene ire dande dogotoroso la isiginde ma koro dogotoroso la est-ce que hakili wijigo la ka ala fola ata dogotoroso la ke e mo fiye ngo kabale ko atirike ma ay joka dugu so jam file ka bitigi baw file ka fon file ala kone ko koni mbet la kuma ya 11 minutes terke ko donay a donc ama adusura kuma fe ma hakili jaga boko sure terke itlu che kuma ngoro sanga ko fe am ne katana ko dugu docteur subala katana bana bato gelam bo bloku dola ubta dola bo dola ubta dola munun day kulu kariye munun day operation gelam yi munun day accident grave yi munun day bana bato kasura ka terke ni ko ne ko ni bet la kuma ya soro mbe minidi terke akili jigi nafsu al-ibara ay mi vo kosaina akili jigi no nywana di ako nimbana mun fle ni lajrabi nunu ni bet la kuma ya soro nene ebe mi وداتو بركة كده علي ألا تنو كده علي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها لا عليك أنما جتاتا جتدادون وإن بدي عدوي نعم فلي يا دون نير ويو فلي فيدو بيو كده علي جوانا وجمي جوانا كعلى بركة دا چايا كعلى ويلي چايا كسرو حالي لجربتي دلا كو اوتجي يرده اوتجي دي كدو جابي كدي ني لجربي أسرو ngani on girinto e kata ala madron ka magar ko kon fodoro asro ko gele di dana ngani lafiya be kuma ma hakle reti jiga ala la ka fo ko lafiya nya ala noy ko here nya ala noy ka don ko andanya be mo dowla enu lu be ka ala la o ti jigi ma chama ire hakilla nana fanga njando o rowla abi jon de me ka ala barkada ala ko inte dore ala barkada ko ala kan jidi barkada la فلقتحم العقبة ما منو ngokulu be ko wanna fulo ci ala yukuna danaka nema bawi no ay somi munun duma asrolaka mun tukula ako falaqtaham al aqaba kone ko akunte gele ko cepola ate gele ko chugobawa gele ko gelan atulu teme o mam sani kuma kalandan yawa o mam sakate ma be ga kan fulo do siramun nakawa tafsiru kala wi kuma chaman fonna adoy jumay ko yali la hara gele ko atulu temero yini wa atulu cheporo yoro yini wa ni bara mongeli ni bara bawkeli bara munun keli kadi alay yani ma minga waso ni kan na fulu duniya ala ko tadafe yani ka waso ni ala keleli ni kan na fulu yani ka waso ni kan na fulu chini ko yali atiki kunde ko gelan chugobawa ko gelan ko gele munun ba nya atulu temero yini wa ni bara nyumawi ni bara korotaliwi ala sorola ka o bara korotaliwi fo ka tugu kumaina ko o bara korot akabatu ko gele munun fora ulu temeni anulu temena o ejmei abana kumata ninga segi wama adrak muyela dunya mal aqaba ko gelan temeni ejmei ko gelan chugubali no ilahara ko gelan kulu teme kulu chugubani baranyuma munun ba no ya mama joni la dunya wala o ejmei fakku raqaba o doy jonka horeli ka jonka horaya fakku raqaba ya do jonka horefle we baraw la qorotali undo islamiyala a bisoro kuma mina o da to ma ba islamiyala gushi ni donya sabatili islamiyala kono o tigi maladria ate foi don islamiyala kula islamiyala nana donya soro yi fedo be islamiyala gushi nui islamiyala soro mo yere tabia anuka benyonga nuka nyenema chugo nya asabati unionje fu yere jembe na ya akira nyenema tabului donya e okodoy
muso caman furu ye o kow dɔ ye ka muso caman furu hali danyɔrɔ t'a la silamɛya nana sɔrɔ yen maa dɔw silamɛyara k'a sɔrɔ muso min b'u kunna a ka ca 4 kira ko k'u bɛ 4 den ta u b'a tɔ bila cɛ dɔ de dila ka don silamɛya la muso 10 de tun b'a kun an yɛrɛ fɛ yan hali tubabu minnu b'a kuma na bi tubabu ka royaume bɛ tubabu jamana dɔw la tuma min na u ka roi muso min b'u kunna a ka ca 10 ye dɔw ka ca 20 ye silamɛya de nana ka dan sigi a la ko a kana tɛmɛ 4 kan silamɛya de nana o kɛ jɔnya fana silamɛya y'a sɔrɔ yen o silamɛya y'a sɔrɔ yen mɔgɔw bɛn b'a kan mɔgɔw dɔw ka nafolo fanba don a kɛ bɛ ɲɛnɛmaya taala ye silamɛya nana ka a fana k'a ko tanzimu ka jɔnya ka mara jɔnya mara k'a faible k'a fiɲɛya fo ka taa jɔn n'a matigi bɛɛ kɛ daraja kelen ye fo dɔrɔn i ka mara b'a kan dɔrɔn ale kira ka kumaw nana n'o ye sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ i ka jɔn min b'i bolo i bɛ fini min don ko i k'o ɲɔgɔnna don a la i bɛ dumuni min kɛ ko a k'o ɲɔgɔnna dun n'i b'a bila baara la ko kan'a bila fɛn na a tɛ se min na ko n'i y'a bila baara kolo gɛlɛn na k'i k'a dɛmɛ ale kira ye nin bɛɛ fɔ jɔn ka hakɛ la ka tila ka na jɔn ka hɔrɔnyali ta k'a kɛ silamɛya ka sanction girimanw dɔ ye ko dɔw bɛ yen n'o y'i sɔrɔ kɛfara kɛfaratul mughallaza kɛfara girimanw na jɔn ka hɔrɔnya b'a la ka tila ka jɔn ka hɔrɔnya fɔ k'a kanu don mɔgɔw la a sera yɔrɔ la ala kira ka hadisi dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ye jɔn ka hɔrɔnya ko a dɔn adamadenw farikolo bɛɛ ka kan fɛn o fɛn b'e la o b'i ma ɲɔgɔn na ko a farikolo yɔrɔ a bolo fila o bɛ kɛ k'i bolo fila ka hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma a sen fila bɛ kɛ k'i sen fila ka hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma ka kira ye yɔrɔw jate ko farikolo in de bɛ falen ɲɔgɔn na ka i ye jɔn kelen ka hɔrɔnya a bɛ kɛ sababu ye k'i yɛrɛ ka hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma hadisa kɛnɛmaw nana n'o ye a bɛɛ ye walasa ko in ka ban ni hikima ye a ka ban kodɔn kɔnɔ a ka ban ka sɔrɔ dɔ m'a fɔ ko an tɔɲɔna an ka jɔnw minɛna na an ka nafolow tiɲɛna silamɛya y'a kɛ ten de mɛ dɔw y'a kɛ dɔrɔn komi n'a fɔ silamɛya nana dɔrɔn a bɛ jɔnya sinsin k'a dili don a ma jihadu sira fɛ maa minnu kɛlɛjɔ minnu bɛ minɛ ala kira y'u kɛ cogo min na bɛɛ y'o ye a n'a tun bɛ hakɛ minnu ɲini u ye bɛɛ y'o ye kumaw de fɔcogo tɛ kelen ye n'o tɛ kira ye min fɔ jɔnya kira ye jɔnya yɛlɛma ka kɛ min ye silamɛya la o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ɲɛmɔgɔya hali kumakan dɔw tun bɛ yen maa b'a i ka jɔn tɔgɔ wele cogo dɔ la kira y'o tɔgɔ wele cogo bali o ye nagasi ye ka ɲɛsin a tigi ma kira y'o tɔgɔ wele cogo ko k'o falen a tɔ tora jumɛn ye dɔrɔn i ka mara b'a kan bon ɲɛnɛmaya dun taala ye dɔ ka dɔ mara ye hali ni jɔnya tɛ hali ni jɔnya tɛ jamana dɔ tɛ ka dɔ mara ni ya jamanaden dɔw tɛ ka dɔw mara du i ka du mara t'i bolo wa denw ni muso ala m'u mara d'i ma wa ɔ kuma na an ka ko ninnu faamu jɔn ka hɔrɔnyali ko ye ko baw dɔ ye ko minnu bɛ maa dɛmɛ ka lahara gɛlɛya kow cɛ fɔlɔ ko fakku raqaba jɔn ka hɔrɔnyali aw it'amun fi yawmin dhi gɛlɛn minnu tɛmɛ yɔrɔ ɲini n'i ka nafolo ye o ko gɛlɛnw bɛ tɛmɛ ni baara ɲuman minnu ye ko baara baw a fɔlɔ fakku raqaba jɔn ka hɔrɔnyali ala ye filanan min tugu o la aw it'amun walima ladumuni fi yawmin duna zi masghaba y'a dɔn kabi ala kira ka kiraya daminɛ sallallahu alaihi wasallam a bɛ mɔgɔw su ka kɛ fɛn minnu kan it'amu o kun b'a la ka maa la dumuni ɲɛci bɛ maa min ye k'a tigi la dumuni o ka di ala ye dɛ o ka bon ala yɔrɔ fo k'a fɔ k'a ka bon kabini ala kira ka kiraya daminɛ sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ kuma minnu fɔ ladumuni b'a la ala kira bɔlen maka kana madina sallallahu alaihi wasallam a ye kutuba fɔlɔ minnu kɛ a ye kumakan fɔlɔ minnu fɔ ladumuni b'a la ka dɛsɛbaatɔw ni fantanw dumuni ala kira ka sahabaw kun ye nin faamu ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam kun ye nin kuma in faamu ka bɔ ala kira ma ka taa se yɔrɔ la
alkira ka sahaba dɔ kun bɛ yen tant que u ma maa sɔrɔ ka far'u kan u ka dumuni na dumuni yɛrɛ tɛ diya u ye n'u dumunikɛ kuma sera u bɛ maa de u ka baarakɛlaw de bila ka maa de ɲini a kɛra taamaden ye o a kɛra dunan ye o an y'a ye alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam don min na cɛ nana dama kasi alakira la ko kɔngɔ b'a la fɛn tɛ n fɛ yen kira ye maa bila k'a ka du bɛɛ lajɛ fɛn ma sɔrɔ o ma kira bɔ o kira tilala ka mɔgɔw deli walasa k'a dumuni ko jɔnni bɛ nin tigi jɔnni bɛ dunan dɔ jigi ne ye bi jɔnni bɛ nin cɛ in jɔnni bɛ taa n'a ye kira min kɛ ko ansar dɔ y'i bolo kɔrɔta an delila ka kisa in lakariya o taara n'a y'a ka so o ye a ma sɔrɔ kira yɛrɛ bolo sallallahu alaihi wasallam kira ma dan o ma kira tilala ka a ɲini hali ni a se tɛ ne yɛrɛ ye n bɛ kɛ wasila ye a ye n bɛ a ko sama ka taa se maa wɛrɛ ma kama a ɲini maa wɛrɛ k'a kɛ nka anw ma se ka mɔgɔw ladumuni bi hali an ka dumuni tɔw dama na hali dumuni tɔ k'a lase mɔgɔ ma maa min mago b'a la anw dɛsɛra o dama na a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara dɛ adamaden kana jɔn ɲumanya la kana jɔn baraji la dɛ alakira ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam jango kɛrɛnkɛrɛn ma muso a y'o ɲɛsin musow de ma a ko sigiɲɔgɔnmuso kana jɔn a sigiɲɔgɔnmuso ye foyi la ko hali n'a kɛra saga dɔrɔn ni ɲɔgɔnna ye yadɔ sogo ko kɔni sira fɛ saga dɔrɔn kɔni a kunkurunin da y'o ye dɛ hali saga dɔrɔn ni ɲɔgɔnna ko kana jɔ a la n'o de se b'i ye k'a di sigiɲɔgɔn ma a d'a ma i b'a baraji sɔrɔ o kumana ladumunini o ye baara gɛlɛnw ko gɛlɛnw latɛmɛna ko gɛlɛnw bɛ tɛmɛ ni baaraba minnu ye miskina dumunini jango donna a mago bɛ dumuni na don min na don dɔ 200 ka di adamaden ye ka tɛmɛ don dɔ 2000 kan ka sanga 200 in nani sɔrɔ cogo min na ok waati korona lahala yɛrɛ korona o tuma an bɛ kuma in nɔgɔya yan ka bi lazara seli ni ala sɔnna n tɛ an kun y'a kanu ka sura in dafa nka lahalaya bɛ cogo min na aljawu ghayru munasib assalamu alaikum wa rahmatullah